Beba don Terusu bala kabo dans le Grand Nord ou Nyeshi autant que basi be oromuna autant que basi be orojumene autant que basi kangata Côte d'Ivoire et Sénégal. Donc autant de renseignements dit Terusu. Et ok frère Mali. Diomaye Faye a bel monté et Songoya ira Asimina coopération militaire kono oluto kono. Mais coopération militaire est au kono. Donc coopération commerciale est bodo kono. Il dara commerce orojumene sécurité. Aye songo nyininga an manga chauffeur blakata aw fi an manga karu blakata donc an meta olu sing don Terusu be sing jam meta daw nyasra la Mali tira Terusu kela abara sur l'axe Bamako Sénégal sans la coopération de l'armée sénégalaise bede bikaro fon kadira patrouille conjointe ke an do tandi mo matum donc ni be fe ina ngwaje ibe on demain ka Terusu kele comme e a ira fo ebe autant de wili. Et il n'y aura pas une force conjointe avec le Mali. Mais Mali n'est pas qu'un accident. Songo Nakunte Dore Foye, l'AES a fait une coopération avec le Bénin, avec le Togo, vous m'excusez. Donc, où il y a un kafo, bi, AES, coopération est niée, AES, la rencontre des délégués généraux, Minkera, Niger, le Togo était présent. Sénégal douane DG Nana Mala, il a fait 2 semaines ici. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a souhaité que nous rencontrions au Rebeke, en Sénégal impliqué là. Donc, on met un chauffeur ou blakata, un carou blakata, un mobile blakata, un Sénégal pour un Warla de Sénégal, Russie d'Auma. On va plus se faire sur un silence pour la Djao. Il est temps qu'il y ait un bon nous. Donc, on met Hereda Auma, on met Bonella sa Auma. Il y a un ambassadeur qui a une intervention, c'est très clair. Malaisie kana bokibe nko jure ni émotion songo kunda kunte ready songo me songo na ko ejume Diomaye Faye bora mame songo fone bina muna songo nana kana ni position fla de éclairci olu sente ikenga position na kele flana emuye olu be fe uni malika relation malika na foka be otige mais mali tise ka foka be surasu blaka karu convoyer kata Sénégal kaso Sénégal finalement Mali demain ka karu sécuriser o tsakew il est attaqué au Domo, le 11. Terusu, Basile de Sandari. Ou bien à Boni Mauritanie, nous de la Corée. Ou bien à Boni Mauritanie, ça c'est le dernier village du Mali avec la Mauritanie. Ou bien à Doum, ou bien à Djigin. Nous, Djigin, on va aller au Sénégal. Terusu veut donner Mauritanie, nous gauche, ou bien aller au Sénégal, ou bien Mauritanie. Sans la coopération maintenant du Sénégal, on met ça à Monique. Sénégalais a yire ka fo non militairement olu to dynamique kono mais commercialement ambeje mouma ante je foyi ante se ka anga opérateur économique ko mena blakata Terusu ko ta sara da lu nyeko ko marchandise jeni jomba sara et ben assurance du même do mo terrorisme c'est fait assurer les sinistres causés par le terrorisme kabo dega matel en compte aya assurance foni jombo constater Terusu ga minen jeni nous ko jom do constater ko au sinistre constater na ko au responsable civil be sera est situé assurance du même dien économie moké donc commerçant na folo be tien aka molu be tien chauffeur be sera ça nous e janda carnet donc Mali nyabala ka fo Terusu bi ka bo nord là passable autant nord là autant Niger là autant temps maintenant vers le Sénégal donc autant tato anaka Terusu bi na fait il passe cette fois-ci par la Mauritanie. Il attaque sur le territoire malien. Il replie vers le Sénégal. Donc, maintenant, il y a une façon de si vous voulez garder la bonne relation avec le Mali, domaine d'où vous coopérez là au Djakoye, nous coopération militaire. Machine nation. Quand on a sur sous black, on convoyé Katab Donita au port là. Kakla ko carburant boang kakla ko fembe boang kakla singana kata era la sa awma kuma munedu donc songo kan nali ama janye bi ama janye sini ama be ama ma fuma ama be ama janye basa na ka be kuma mi expliquer atika explication foi dinima parce que aller mogo be relation commerciale là si on a compte de revoir pour maintenant la relation économique. Mais le côté militaire, il s'en fout. Ah, mais bon, émotion, on a que. Ah, mais bon, émotion, on a faut. Numéro de quand tu n'as pas de femme.
sinon ale masele don min na n ko émotion de y'a bila o la émotion de ma kɛ Macky Sall ye bogotigi ci ale ma ni émotion kun t'ale la mun b'a laisser massage la an bɛ bɔ émotion kɔnɔ mun na muso fila b'i bolo mun b'i se massage la donc an kana don o kɔnɔ n'a ye émotion fɔ dɔrɔn a bɛ na ni énervement ye kuma kɔnɔ mais bɛnkan minnu bɛ ninnu ni Macky Sall cɛ a bɛ n'a dɔn ale ye kuma min fɔ ale olu ye min ka anw na Macky Sall m'o ka anw na Macky Sall ye embargo sigi anw kan Sonko ko n'ale kun don k'olu kun tɛ embargo sigi mais ni Macky Sall fana kun don Macky Sall fana kun tɛ sɔn Abara ka Ukraine to a ka terroriste bila ka don an kan est-ce qu'il y a Maron y'a faamuya ni Macky Sall kun don Macky Sall fana kun tɛ sɔn ka terroriste bila ka don an kan Macky Sall ye embargo sigi anw kan ça c'est une sanction économique mais ka Ukraine se ka terroriste la don Abara sans le concours et la complicité du service de renseignement sénégalais o tɛ se ka kɛ cogo si la. Ah, mais où est la déclaration que déclaration ça fait folklore dit Canada ou là mais il s'est tout dit mɔgɔ dɔ bɔra k'a to à partir de ton territoire k'a f'i ma k'olu ye nin kɛ k'a ɲɛna i ka service o kɔrɔ k'i ka jamana yɛrɛ bɛ insécurité la fɔlɔ o kɔrɔ Ukraine bɛ se ka terroristes soutenir sur le territoire sénégalais même contre le peuple sénégalais Ukraine y'a to a ka page kan 2 ou 3 jours communiqué bɛ Ukraine gouvernement Ukraine ka ambassade ka page kan u ma effacé Sénégal n'a pas communiqué ni c'était l'implication et la ténacité du peuple sénégalais wallahi Sénégal kun tɛ kuma mais an bɛ Sénégal peuple fou wallahi peuple hɔrɔn don les Sénégalais sont dignes mais u ka autorités de bɛ tubabuw ka jɔnya bolo mɔgɔw b'u jɔ kanseru ma Sonko ye min fɔ a ka kuma kɔnɔ ko bɛɛ ka souveraineté respecté n'o don mun b'a laisser Mali la yan mun'o don mun na mun ye Diomaye Faye se yan Diomaye Faye nana k'an ka taa don CEDEAO la n'a sɔrɔ Diomaye Faye respecte notre souveraineté il devrait pas venir nous dire ça parce qu'en aucun cas l'AES n'a engagé une démarche quelconque auprès des autorités d'un pays tiers k'a fɔ k'i ka segin ka na don i bɛ ka na don AES la an ma deli k'o fɔ mɔgɔ ye bien vrai que ninnu ka discours kɔnɔna la Sonko da kelen ko n bɛ segin ko n bɛ taa fɔyɔ don Mali la Sonko a utilisé le nom du Mali pour battre sa campagne souverainiste an t'an da don wale kuma la dɛ Sonko de y'an tɔgɔ fɔ ko n'ale sigira fanga la k'a bɛ détachement bila ka taa Assimi dɛmɛ a ka yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛ la anw ma mɔgɔ bila ka taa e fɛ e de ka président bɔra anw fɛ yen k'an ka bɔ n ka position ko ka don AES ko ka taa don CEDEAO la mais munna Diomaye Faye ma taa fɔ Faransi ye bi e de b'a la ka Mali déstabiliser o dabila est-ce que a y'o fɔ wa Diomaye Faye ye nali min kɛ ka na kuma n'a kun taara kuma Macron fɛ o kuma nɔgɔlen nin ye a kun taa kuma Macron fɛ toi tu veux nous faire revenir o y'a sɔrɔ hali an ta kalama ko Ukraine bɛ base dalen don Côte d'Ivoire ni Sénégaliw ni Ghana ninnu ni Mauritanie ninnu na mais n ko Diomaye Faye taara Mauritanie a taara dugu fɛn fɛn la Ukraine ka ambassade b'a bɛɛ la donc a y'u ɲininka mun bɛnkan de b'u ni Macky Sall cɛ tu sais que ces deux jeunes là assurent la continuité de Macky Sall Macky Sall taara Macky Sall nana Macky Sall yɛrɛ bɛ ka fisa parce que Macky Sall ka kɔrɔ ni ninnu ye ninnu dun bɛ mɛn mɔgɔ tɔɲɔ la non n'a lajɛ u bɛ fɛn min kɛ c'est quoi au juste aw de ko k'a bɛ mɔgɔ dɔ ka souveraineté bonya an sɔnna a ma aw kana don AES la an ma AES o kuma yɛrɛ fɔ a ye i n'a fɔ Sonko yɛrɛ ko ale nin position ta ka sɔrɔ AES tɛ o ye tiɲɛ de mais kana mɔgɔ caman an ka don fɛnɛ CEDEAO fɛnɛ la o ti ɲɛ sira la n'i b'an ka souveraineté respecté n'an bɛ se ka jɛ min ma i b'o fɔ an ye mais maintenant Mali kɔni Assimi a été clair information bɛ Assimi bolo ale kan o t'ale bolo affaire i m'a ma se ka kuma question posée contre a énervé là a énervé là il s'est emporté parce que a b'a dɔn Assimi ti kuma o ani Sokɛli y'a ka munumunu bɛɛ kɛ ka tila Assimi l'attendait maintenant le bon message se trouve à Kuluba dernier quartier bɛ yen de Alba bɛ yen de a taara dɔrɔn Assimi y'a gosi tabali kan k'a f'a ye nin kɛra tan i donna ta a bɔra tan i nana an fɛ ni nin ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ ni nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra tugun ni nin kan ka kɛ a banna pewu siɲɛ wɛrɛ an ko a ye ko Ukraine ye ko terroriste na anw accroché ɲɔgɔn na ko aide bɔra Sénégal ka na min kan ka kɛ o dɔnnen don donc Diomaye Faye a bien compris le message Ousmane Sonko a bien compris a bɛ Diomaye Faye ka ci de la a bien compris le message sinon sangafo tɛ o e bɛna sangafo mun na e anw ta kɛra siɲɛ joli kabini aw bɛ MINUSMA na e ma deli ka sangafo anw ye Mali ye Kidali minɛ Sénégal de la communauté individuelle guerre et fait ça fout là Mali armée Kidali récupéré vous m'excusez Sénégal de la communauté officielle guerre donc on est guerre fait sort en tant que pays frère on a beau frère comment nous connaissons ça c'est des discours creux c'est des discours ambigus une frère et Ukraine de quand attaquer o e balma dia ay jatu nek sen wara nana muna
kuma bɛ yen de Senghor ɲininkara min na o tɛ fɛn ye o ba ye o Senghor yɛrɛ nana Mali la mun na an b'o de walawala maliyɛnw k'o faamuya Diomaye Faye ale sigira a ka baara fɔlɔ kɛra mun ye mission min donn'a bolo ka AES dugu sama ka don CEDEAO la ale nana o la a nana sɔrɔ i ye nɛgɛ bila kanga la i ye nɛgɛ ta kanga la Sonko ale nana Sonko nakun tɛ coopération ye Sonko nakun tɛ alliance stratégique ye Sonko in n'a fɔ contrairement a ye kuma min fɔ c'est pas bien fondé Sonko nakun tɛ nin ni Sonko kun nana coopération kama Sonko kun bɛ a ka ministre des affaires étrangères kun b'o wuli a fɛ ka na ni Sonko kun nana département kuma kama a kɛra défense ye o a kɛra économie ye o a kɛra sira o sira i bɛ taa sɔrɔ kun b'o ministre wuli a fɛ ka na Senghor nana visiter mina c'est purement privé a nana ci de la a nana ci mina se ci wɛrɛ tɛ n'i ye Mali ka communiqué jateminɛ k'a lajɛ communiqué numéro 068 min n'a b'a fɔ ale ye baarakɛɲɔgɔnya tigɛ ani Ukraine cɛ filanan a bɛna dabakasi sabanan don Ukraine kama sabanan a bɛ dugu jate terroriste ye dugu minnu ye dɛmɛ di Ukraine ma ka dekun ta ka Mali sɛgɛrɛ naaninan ye mun ye a b'i yɛrɛ inscrit Irisi ka akinan kɔnɔ diagnostic min kɛra Irisi la fɛ a b'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ tu t'a la saraka t'a la dugu minnu dɔnna ko u ye Ukraine dɛmɛ ka don ni mɔgɔw ye anw fɛ yen ka terroriste recruter Sénégal b'o o duguw la communiqué in a ye dugu fɛn fɛn bɛ janfa la a bɛɛ lasiran parce que Mali y'a yirala k'a fɔ maa maa mana kɛ nin kɔfɛ an b'i kɛlɛ i mana kɛ sigila yɔrɔ o yɔrɔ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'i kɛlɛ donc Sénégal a nana ka na i yɛrɛ ɲɛfɔ Diomaye Faye ka ci don baara min kɛra a y'a daminɛ ni sangafo ye bi ko ye Mali armée bila ka attaquer Sénégal dangana sangafo la yan depuis an bɛ CEDEAO la Sénégal ma dangana sangafo la yan mun bɛna Sénégal bila sangafo la Niger parce que Niger ye su ye Sénégal ta de dekun min ye Mali sɔrɔ Sénégal complicité b'a la Ukraine ambassadeur min bɛ Sénégal a kumara k'a to Sénégal a ye kuma min fɔ a b'a dɔn min don pourquoi ambassadeur tɔw ma kuma ale de kumara parce que a b'a dɔn complicité ye mun ye Ukraine tɛ se ka terroristes recruter k'a sɔrɔ Sénégal c'est de l'enseignement ta kalama o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la donc ni dugu fila kumara tan c'est vrai Sénégal bɔra ka communiqué kɛ ka tila k'a yɛrɛ k'a fɔ ko lui il veut une neutralité constructive il est pour une neutralité constructive entre le Mali et les terroristes Sénégal il reste neutre au Sénégal kelen bɛ tila ka na Mali la Diomaye Faye bɛ na ka na min m'ale intéresser ça c'est la relation commerciale o de b'ale intéresser parce que n'i ye Sénégal jateminɛ k'a lajɛ Sénégal ni dugu ye frontière la port b'a bɛɛ bolo Sénégal ka client potentiel min b'a bolo o ye Mali de ɔ Diomaye Faye ye min kalan CEDEAO kɔnɔ k'a fɔ ko CEDEAO format kan ka falen ko taabolo kan ka falen donc nin b'a yira k'a fɔ u bɛ ka min fɔ panafricains ɲɛna n'u bɛ ka min kɛ kelen tɛ parce que CEDEAO duguw de b'a ka intérêt to yen France ka intérêt kama ou bien tubabuw ka intérêt kama e ka allié stratégique ye Mali de ye Mali ka doni kilancɛ bɛɛ bɛ bɔ Sénégal o waati kelen o Sénégal kelen bɛ ye dugu fɛ dugu min bɛ bɔ fo Europe de l'Est ka bɔ yen ka na ka tila ka na terroristes bila ka taa Mali armée combattue au nord donc Diomaye Faye ko olu tɛ maa si dɛmɛ ka Mali déstabiliser nin ye fili kuma ye dɛ nin ye fili kuma ye normalement le parquet de Sénégal devrait ouvrir une enquête. Comment ça? Non ne ni kuma façon fɔra mɔgɔ dugu sɔrɔla min y'a ka soutien du terrorisme ma o bɛ ka jamana sanfɛ mais moi tu ne te limites pas au communiqué seulement il faut ouvrir une enquête parce que kuma min fɔra o de ye k'a fɔ k'i ye mɔgɔw recruter ka taa wali jamana déstabiliser un pays voisin comme Diomaye Faye yɛrɛ b'a fɔ un pays frère il y a une relation circulaire entre nous n'o ye tiɲɛ ye o terroriste kelen de ye Sénégal sɔrɔsi saba faga Mali la ka Sénégal ka contingent MINUSMA kɔnɔna la u binna ambulance min kɔnɔ ni Sénégal sɔrɔsi saba sara donc o sɔrɔsi saba in terroriste de y'o faga o terroriste jɔn CSP ale ni JINIM ka alliance o de y'o faga donc Diomaye Faye ani Sonko u tɛ kɛlɛ kɛ anw ye dɛ
n'a sorasi Sénégal sorasi u b'u dusukun na ko sorasi Sénégal sorasi u ka saya ye u kan ka fara Mali kan Diomaye Faye ka kuma la a b'a fɔ kuma kɔnɔ ko a bɛ Assimi fo quand ni Assimi ye franc parler kɛ et ko Assimi lui a fait et Sonko k'a bɛ Assimi fo quand ni Assimi ye franc parler kɛ ko wa ko ta bannen dɛ ko Assimi ye recommandation fana k'a ye kuma fɔta ko Assimi ye recommandation fana k'a ye o recommandation tɛ dɔwɛrɛ ye Assimi a été très clair fɛn o fɛn n'a bɛnna Sénégal kana Mali ma Mali b'a bɛɛ kalama Ukraine ambassadeur est fin que Mali va avec la. Et le Mali lui a montré par A plus B terroristes nous bora en feu beta au fi nous bora au feu bina en fi. Mais erreur mi Mali soro avec l'Algérie o erreur ni on Mali soro tout ne. Ka terroriste kele ka be do wal jamana kono Mali kati isegi Mali to ke tout ne. Ni terroriste bora dugum na ka Mali kele Mali bi kele kata fi ibe oromi. Ka do fo dugu kɔnɔ ni fili de y'anw sɔrɔ contre l'Algérie ni fili de y'anw sɔrɔ contre la Mauritanie n'i y'a ye terrorisme san 20 san 10 kɛ parce que an b'u gɛn ka dan Mauritanie porte dala la an tɛ don. Si je comprends bien même nous ma fɔ terrorisme kɛlɛ est international de ni terroriste donna hali États-Unis sariya ko k'i ka don a nɔfɛ ni Américains bɛ terroriste kɛlɛ o bɛ taa f'i fɛ yen. Kati bombarder kati fa ou terroriste be kele yoro bela ni on te boy convention internationale de côté ni terroriste dona oro rabe nyini mais pour la Mauritanie donc ni ko nunu be bolo minga dalwa de be nyini ka faranyoka Mali ka communiquer point 3 ani point 4 le Mali a été très clair na dalwa soro dugo que des terroristes là dont enfin en méta terroriste kele fi bara donc voilà Assimi recommandation mun dama o recommandation ti dore foyi ayaka datu i simbala wo i ka datu i sintala wo i ka datu barsabla an yi mi erreur min kɛ par le passé an ka jamana marabagaw ye erreur fɔlɔ min kɛ ka taa terroriste kɛlɛ k'i jɔ dɔ ka da la kila ka kɔsegin o bɛ ka terroriste bila ka don Mali t'o kɛ ni dugu ye tugun o ye point fɔlɔ ye filanan ye mun ye mais conditions ne be poser Sénégalais. 2 millions de camions de Maliens au début du Sénégal sans compter les voitures, les véhicules particuliers, sans compter les transports en commun, les cars et consorts. Ne be kuma do fa dungo do interview là on te wol présent jatimina quoi. Mali ka côté do la arrangé. Sinon tous les panafricains sont en train de juger ces deux jeunes là. Tous les panafricains. Et le résultat est là. Mais peu importe les gens qui les ont soutenus. Mais vous pensez que Dieu va conférer Aramadinga Boka Sola Tronka Iklin jusqu'à la présence. Et Bouloko Moko Dieu, vous pouvez vous dire qu'on fait. Aka Boka Sola, Kao Clean. Faut présenter là. Vous savez tout dit. Ben candidat. C'est pour assurer la continuité. Mais ça n'engage que le peuple sénégalais. Donc moi je ne m'y mêle pas. Et je respecte aussi leur position. Mais quand on fait on ne veut plus les voir chez nous. Parce que Ouka Nali Madjani, ou un malien qui me bé, je me fais qu'un Nali Madjaï. Parce que Ousmane Kongo Nali Madja malien qui me dit. Mouna. Et Bora Kosaina, et ma discours gueule fort toi, oui. Ni un Assimi fait Mouna, parce que Assimi est armé fait. Son Assimi n'est pas le premier président militaire du Mali. Assimi était Mali président sur ce follow. Mais Mouna qui a un bête ou Assimi parce que Assimi a aimé son armée. Donc, on va sur ce Fakabante qui fait pour Adjinouli. Moi, moi, complice quand on va sur ce Fakabante qui fait. Ante Yafima, la Kana Yafima. Badianto la Sindiato la. Quand tu dis que tu as été complice d'un pays tiers pour s'attaquer à notre armée anti-Yafima. Donc, Mouna ame songo reçoit quand on a maklanga de là. A maklanga de là, mais songo reçoit Mouna. Moun kelen est là. Songo bina mouné foigné. Songo vient pour son port. Nous, on se bat pour notre liberté, pour notre sécurité plutôt. Ah, mais quelqu'un a la sécurité de Kama. Songo a le rapport. Mima ondala, ala kana se songo ma. Mima ondala, ala kana se songo ma.
Son atini jo an dans la port ko relation commerciale ka don ta bota. Et tu dis carrément et be autant wele ka ta base de données sigi ife pour contrer les touristes du Mali. Ni a ye Sénégal armée a ñini ko ka ta base de données sigi avec touristes boro do. Parce que ale ko ka sécurité, ale ma foka ni Mali be ka baraka de. Ko kam ou ko territoire sécurisé contre les touristes du Mali. Donc touristes be to en fin. Toi vous de nous aussi. Autant donc autant que les touristes financés, on va touristes soutenus au nord du Mali. Mais il y a dans nyokora kala je. Autant de touristes ko faire nord là. Autant que les gens Sénégal frontière sécurisée. Mais Mali transporteur peut donner ta Sénégal port là. Donc, un Sénégal, économie a renflé, un Sénégal, son war là, Sénégal, en son terroristes là. Mais amis, et nous demandons au président qu'on nous reçoit tout. Parce que moi, Bibine qui jouait des bisphalismes avec le Mali, un me refouille là. Un me refouille là. Tu sais, moi, mon histoire donne au bâti idiot qui m'est donné nation. Nous les mêmes mots que la Kajouni Fembe. Nous les mots que tu as blasé, Nagana. Moi, tu dis au Kuma Bella, qu'on n'y te bali Mochila. Donc, vous m'avez comment me faut que le Sénégal tue aller des frères de mon taille. Il y a comment nous retient. Même quand le féminin est alaï. Dougou Bebse a reboté au boulot au Sénégal, nous. Faut qu'à Djien Ouli. Non, faut qu'à Djien Ouli. Ils peuvent se servir de ces discours comme ça pour venir au trône, mais en aucun cas. Ça can oublier Kuna. Même il y a fina, Allah est farafin dans. Mais Allah est mort au fenêtre finga te mebeka, nous t'ouvre ma couille toi oui. Ou l'autre il va qu'à vous, si adobe farafina qu'on le fenêtre fini nous n'y paye. Allah vous t'offre fini, nous t'ouvre son qu'on coule toi au film. Mais abli Kuna. Tu crois pas d'où de créer joint? Ou faut qu'on les tire Sénégalais. Sénégalais comment tu as là? Il est gouré à ta histoire ta calage. Avec un Togolais, Béninois, Burkinabé, Malien, ainsi de suite. Moi embarquer des coups de joint. Sénégal pour la kata. Ou te horon club blanc ou te jonya don. O tu crois ou kali. Wallahi ou sara jonya la. Ala kanin dugu infina sa jonya la. Ne t'aide aita a quelqu'un belame. John Sri Doloho de bé ni dugu na. John ka John ou balma John ka ou balma dugu ku siri we join. Donc nous muso tche ku siri don ku lado. To abu ya ku la partie du port de Sénégal. Et maintenant faut le coup au lieu de farafina libéré kuma bitami ibe suko bitami Sénégal li gabo kanete yere Sénégal. Au lieu minda ni ya farafina jonna fa pe bolo be ni dugu flado. En 1960, on a mené pendant cette John Hachi. Qu'est-ce que tu dis? Attends, l'histoire qu'on a histoire là. Vous pensez que qu'on n'aime pas de Mali libéré? Ah donc moi, moi, on fait mieux drôle. Devenez nous nous fly pampan nakana. Néado. Moi, nous beaucoup sur la tour des candidats. Moi, son candidat. Mon son jamais fait parce que lui n'a pas de maturité politique. Son gouvernement politique là, jamais fait donc jamais fait blaguer vers son gars adjoint. Ou flani flabe yala la ni dokumara en fait do ba reso en fait dokumara fait do ba reso en fait ça nous noter ene mo mi avec dugu do be se frafina bo jonya la fo ka tien wu fra président mun bo blu kuna de ko tawu si wata histoire la je ou ti histoire donc quoi ni mama be histoire donc ibi do mali kono ibi disi guchi ibi ta ya fo mi abala morbo keta nunu ni fi labo si so ni ibi ta lula mun wula ko do basani tera ya fo mi abala fento de babemba mun yo to bu kele ni tara Burkina ibe Thomas Sankara nununta ni tara dudo ibe do ibe tata ni tara Guinée ibe se uture nununta et réperté dudo la to kala la ils n'ont pas de repères ou c'est repères sur le coffre mais réperté dudo donc anga bo voilà bon ambeta libi bon après amena da metiken ke laban comme amé jamana ko kam ta libi ni wati la yame ka fo libi ko aklel no flyer kadaka ko mi ou ka salasi nyamo bado be ko alebe malika côté là surtout c'est d'ailleurs côté sablanya e ka fa e tamake ka ta Burkina re président fait ASI aboka côté là adeno be tamake ka ta Burkina président fait wi nyoanyeke ma se ka dikia ka fo yala dona tawla est-ce que Libye bena son kafara ASI kan surtout côté mimbe ni obe ASI côté soutenu ko sabe et Khalifa Haftar John a soutenu c'est les Russes qui l'ont soutenu ils ont devraient les soutenir le CNT libyen a un contrat signé français
Quand le pétrole 35% de compte français, en contrepartie français va soutenir. Bekata accord Blalembe. 35% du pétrole. Non, Alpha Haftar est le CNT des Libyens. Ou au Conseil national. Au gouvernement à l'époque. France, yo, qui n'est signé MLA Fene, m'a soutenu. En contrepartie, 35%, Abo Fene dit avoir ressources là. Benyabala, c'est un pays déstabilisateur. Donc, Alpha Haftar nana, bi au France qui est en Algérie de Kadhafi labo, Kabo Sud kada Ben Walid, Kafo Kadhafi kana y réfugié Algérie, au de c'est fait, Algérie a position dit France armée ma, oui monsieur ka fait un gauche, ka kla nyama mne ka fara, ko c'est un prévenu à combattre. Prévenu à combattre quoi dit, mais ni nana na yo yabe gaba, ça veut quoi, imana faut qu'il va jeter avec galon ta dollar. Ko c'est un prévenu à combattre. Ya nyama mne ka fara, doro lo même fo là. Donc Libyen nimisarabi. O de ato Alpha Haftar ayaka 121 brigade d'infanterie mumbe. Ayala wuli ka kelebolo lada. Celle de nous atung. Mo ko ni guerre minimiser guerre mi se la bali guerre mondiale. Kana sika guerre mondiale. Après la bali guerre mondiale parce que c'est la guerre des alliés de la guerre mondiale là. Et aujourd'hui Alpha Haftar soutenu par les Russes ou naval base naval nana odongo ou navire nana odongo. Navire nana na base kelensigi. Au base mun fene be armement mun nana odonendo, armement de long portée odo. Parce que une européenne sera na fen fenya avec canal parce que une européenne sera na il suffit qu'on a installé Libye. À partir de la Libye, les Russes peuvent atteindre l'Europe. Tout d'un coup, en moins d'une heure de temps, il suffit que bombardement que l'Europe qu'on a là. Parce que la Libye et l'Europe côté nous n'ont dit. Donc, comment dire aujourd'hui, il suffit que nous me de là de, quand c'est la base qui est sur la Libye, c'est la frère Europe matoum. On est fini sur l'influence. Donc guerre ni mega labam sera mima bi minan nana minen kuraw nana minen chama nana ando ko minen ko ndege mo atege mo ci negelay marfa ci ni misil ci ko ndege mo ci negelay sahel ko nala kara mali sahel kara niger kara mo ko roy donc bibina na Libye sur là à travers Alpha Haftar minan be boyende kana Niger minan be boyende kana Mali minan be boyende kana Burkina au cas où c'est que boni minan to port là c'est des ports infiltrés au cas où c'est que boni minan ye port là au port c'est des services de renseignement français DGC français DGC DB il be digni fem au ba takadi il ka ni minan Libye fait ka il ka dugu wara vitaye ki ka fem ke bisa surprise ke européen na ka temeni ya fama bala c'est là ka port oui au drone ni do et aujourd'hui Alpha Haftar bado fena ka nyata ben dila wa be suman dila Libye économie 95% de pétrole. Donc, Femindo, avec Mali, avec AIC arrangé ni Fembe, bi AIC ka pétrole, anaka gazi, il veut se gazodig ni pipeline d'ossi. Kabo AIC kono katimani Libye, tu vends, il veut Fembe free. Il veut Libye pour la bateau mina takatane, hangda fait le rhum avec free. Il veut diviser à rapatrier Noyala. Aban bon nola, kalofla. Au de Libye mouromi malgo kele la. Mali tara Mali be échelle Mali be ça veut quoi Mali temenani sans bolidi e ka bli kuno ko Mali gazi bala ka temeni Libye kata ta navire dola kata feri tien kono ka warla do e ka de nyoko de ka na falaje e ka ya fama bala gazi ni hydrogène muma en fait e ka ni beta kalaje des milliers de barils des milliards de barils des milliards de mètres cubes plutôt et bien c'est quand une belle adje tout dit ni Mali ni soro ko Mali ni AIC sera kan ni soro ama bon nola jinante yara lawa ame sheme minka wallahi nala yake mo mi shimanyana ante gele anya la foka tienwuli ante gele anya la foka tienwuli bodo to asimi nunu soutenir en ma wajibi do be dari me kele ni la ministère poste d'intérieur poste un fa wula bona Mali temeno kan ministère korode ni karata ne bo fa ngako kelenta da ay poste de gouvernement national am asimi boro kono asimi nyebe mina bi o e Mali sanna mani Mali jamana made kam Mali ke fitne yele kam Mali da c'est pour cela asimi nyete duguba kono mo na wallahi anyete nunna munu be pampan na bamako ya anyete lula am nyebe Mali ka hera do de la Mali den c'est vraiment une erreur donc Libye a arrangé faut qu'on arrange c'est tout là il faut une coopération mina bodam na dans mon secteur
Et Tchad n'a pas le choix, Tchad va coopérer. Ici, Tchad est présent, il y a français. Parce que moi, je français, Moussa la Hamouna. Kabi i Guino là-bas, France venait Guino be frappé Ndougou Boulou. France Guino be Bébolo, France est mounou fa, ka mounou défa, ka waru mounou chien, c'est là où Dougou beba kalama. France Guino be Moukou Boulou, Moukou beka sran, ouais, ni en France be Boulou, ni de presse ou ni média, fanga fou sur des France, média ou la tout. Ni en tafo, en fait, bi tafo. France ça fait que Mouchila. Fouille! Donc, Libye, vraiment, mais ça avec la Libye, avec ASC arrangé, en côté Sénégal pour ni l'homme pour ni tout pour notre. Ni sera non seulement avec Mali Nord développé, parce que ni en sera des bois kana Niger, des Niger kana Mali là. Au lieu que ça va bien que deuxième capital économique. Mais à là, ni un mec qui va côté Roussoubé, si on reçoit le gauni fait parce que développement pour les ni développement kera kachari, ka herela na ka kalanana, beki na fa do, mais il est ma fatigué jamana kama muna. Des questions d'histoire azawade nimdo tabota yani ikana kana marfata terusu kata pétrole bokata feri mais ita bomu na jamana tani warum dona Mali Nord la saka Mali la teme Dubai la warum dona Mali la armée mana Mali Nord la min dira terusu ma min dira rebeluma ni ya be franyo ga investissement abe Mali teme Dubai la donc bi asimimbo sera de kan ni kelenye opportunité de en bolo quoi Mali te gɛlɛya ɲɛ la diɲɛlatigɛ la min na o de ye nin Mali bɛ kɛ de est-ce que i b'a dɔn i b'a mɛn ko mɔgɔw b'a la ka taa sa Sahara sanfɛ k'u ka na Mali la ka carte de séjour k'a la k'a sɔngɔ yɛlɛ ka visa ɲɛnamaw k'a la ka to ka u bɛ sa ba la k'u ka na Mali la u bɛɛ bɛ sa a bɛ fɔ de ko Mali kɔntinɔ ko n'i bɛna don Mali la k'a gɛlɛn ou bien i bɛ ka don AES kɔnɔ ko a ka gɛlɛn i bɛ mɔgɔw ye Sahara kan u bɛ nali hali waati jan tɛ waati kunkurunin dɔrɔn de don yɛlɛmani attaqué à Bemina n'est pas pour manquer l'année Sénégal la coopération de tout le monde parce que Mali va attaquer chaque fois à partir d'un pays voisin. Ou bien terroristes ou bien les indicateurs ou bien les mani qu'on a kata sandari c'est vrai. Mais au cas donner mobile ni moto et temps à Bora Mauritanie de là. Donc au cas d'où Mali a des villages mbé ou donani yendi ou Shira Dougumi ndalendo ka ushirai ushile mais nyano reche ou borami avion Willa Djamena le vendredi 14h avion immatriculé Charlie Echo point 60 bar 11 non point 11 bar 60 avion immatriculation avion Bora Djamena kana mɔgɔw jigi Mauritanie a kelen ka mɔgɔw jigi Mauritanie u ye moto sɔrɔ yen de u tɛmɛna dugu kofɔlen ninnu fɛ kana yɛlɛmani kan attaquer à 5h 6h moins 10 coup de feu fɔlɔ bɔra coup de feu fɔlɔ bɔlen kɔfɛ u ye kan attaquer ni FM de arme dɔ bɛ ko FM arme lourde u y'a ci u y'a à peu près 7 coups kɛ. Au coup Minkera, le commandant a été très malin, il est un fin stratège, c'est un officier, avec stratégie donc. Donc, il y a Kouti, à côté de la fouille, il y a répliqué Minkeka dans l'arme bibolo, et puis l'arme l'on be orojme. Moto keme ça va. Moi, mais il m'a attaqué à Tani ma keme woroy. 300, entre 200 300 motos environ. Donc, moi, on a fait, ou d'on a donné, bah, ça là, et yɛlɛmani ye canton nani de yɛlɛmani dugu min bɛ ko Kaɲaka Kaɲaka de ye canton na kumababa ye mais a village éparpillé don donc bɛɛ donna ni village dɔ de ye ka regrouper u y'a attaqué lancé u ye FM ci ka FM ci k'a ci donc bamanan kan